Teveshir Flala Jaba Malikono Malikoka Amba Fo ka wale nyimada sanga ani wati bela jele na au ka nyimada lila bijuma kutuba kene konna na amba wala dania ka fo ami Bamako kinami mewele ko Kuluba Plateau Misiri daire kene ka misiri min jora ambal make sunge Traoré fe yo wele bla al-Islamé yo wele jabi ka bo fan chama fe ka Kuluba Plateau sagare bi ambi o misiri juma daire kene ka bara onu dona ni misiri wele fo ka tase almami ga kutuba ma ni ga juma jogo flasel ni al-Islamé ye misra lola anga je anga nyimada hayya ala salat كل مسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Misri agana jofe minga oy ala israeli ni aya inforaka ko aya mini Misri dole jora min kera toro Misri o toro Misri toro ku de ba konnana ala ko ka fo toro manga se Misri konnana Misri nale jo akanga jo ala israeli ga wa min fora ala sallallahu alaihi wasallam ay Misri min jo no Masjid Quba ba jora munga ko e ala israeli wa ala israeli min flani o de feni min no kan ay chawla jamu no be jo Misri konnana wa chawye fana olu ba fe kasania ala bisania ba be ola anga Misri nu sinzina على نسرك وعلى الخير خيرك وعلى التواضع مرمتك واتباع مرضات الله فإن لبانيها أو المساهم في بنائها فضلا لا يعلم حقيقته إلا الله الذي يجزي جزاء الأوفى يقول فيما أخرجه شيخان من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. ذكر صلى الله عليه وسلم كوني مصري من جورا على إسرائيل او مصري خير دي كوننا مصري من جورا على جين كسو أنا دون كافو او مصري ما سناو mami kera sababu ye ka Misri jo ani mao maye demente o Misri jolila patamantia bade nunu nye baraji buye baraji ni mota dandoni ala yerete ala de asrada palen di ajobama mamu nyan deme abara la ala de asrada palen numa qul ala sallallahu alaihi wasallam aboni mami ne Misri dojo Allah subhanahu wa ta'ala jati de nyeda koso irika ala de nyini Misri joliye anga hadith to roina hadisala kusule ye Misri jo irika ala de nyini naye ko ita do ngafo ala bi o nyona joliye aljina konana donc sigata la ni mani ye Misri jo kibe ala de nyini naye
ima dabo ira kama ima dabo tobani kama iya dabo ala ira jadi kama sigato tigila moka aljine kono dona ni flanga ko ya kontila sigata la ri do aljine kono nana kadaka ala de so joye aljine kono so ta joye tola aljine kono e da ti soro ire soro yoro te ke fiyo ni misri jola na folo tiu nu ye ni don etina dugolo fla soro je duguma bolo la fule sanfe ka saba soro ke ma do ke misri nanya ko me ala de ala ka no ami wa misri min flani الجبرات البراجيل تودروني وليس هذا فحسب بل إن أجر من يبني بيتا لله أن يجرى له الأجر حتى بعد موته ما من نيجا نقول فانو تيبودي ألما تمسير جوناي البراجيل ومسير إيه هل يسالي كوفي ما مسير مسيرنا إذا نينما كوننا يسالي ما مسيلالا هو البراجيل سبيل donc misiri jo sarakatul jariya la misiri jo o yoro ka bo ala kusere kadada abaraji biye ali salen ko fe wadu ma ko sanfe duguma ko yoro mun me to dugu ko sanfe ko ta jenwi o ye misiri bi anga soba no nte fe mun na no lu ye ko ba ye o lu te nga jenwi ka misiri to duguma ko sanfe o ko rai e ka baraji bi ko ta ko jenwi la كذلك فانتبه لما قلنا بلا بالنبا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والاكرام يسري جو خير بالو ام على دي يسري جو بقى اني ما من دمن تعالى على كاتو بلا دي هيري ام الله سبحانه وتعالى دي akan faram mauka mamu mungkin mesti jolai lu kan nafroye lu kan mesti jolai ni batot kali mesti konana ani mamu mumeno no le ni man kelawe mesti konana no ni demente ani ala deri ala ka bela delen sara hera ani Allah subhanahu wa ta'ala deri mesti munu ni ala di amma ami ala deri ala ko ke an aljina do usrawiya mamu bana krasrawiya ka Allah sama ani ala deri ala ka to ka aljina sarai koso ni mimbar ni santo yanno ne kuma nyashi kulba plateau mɔgɔw o k'a dɔn k'a fɔ u ye nɛɛmaba de sɔrɔ de nɛɛma min u kan ka nɛɛma in kayira dɔn laqad fuztum bi masjidin namuzaji mutakamin tusalluna fihi awqatakum ay misiri sɔrɔ misiri ko fɛn bɛɛ lajɛlen kimɛ dafalen don a la a b'a ka farida duuruw seli a kɔnɔ aw bɛna a ka jumaw seli a kɔnɔ aw bɛna ka selincininw n'a ka selibaw t'a kɔnɔna na ni ala wale ni don ko ile wa ala y'aw sɔn nɔrɔ dɔ la a y'aw jija a ka dɔ ta nɔrɔ in na an bɛɛ lajɛlen fana an seko ye min ye misiri in dɛmɛ na a ɲɛtaga la alimamiw dɛmɛni a baara la fɛn min b'u empêcher misiri in baara la an k'an jija anw fana ka don o n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan alimami n'a fɔra a bɛ fajiri seli a bɛ seli fana seli a bɛ lahansara seli a bɛ fitiri seli a bɛ waati dɔw de sacrifier olu kama anw de bɛ taa an ka baaraw la o n'an ko k'a fɔ ko an bɛna an sanga alimami ma misiri kɔnɔna na k'a fɔ a bɛ tan e yɛrɛ k'a jateminɛ ni e mana misiri la a tɛ dɔn mɛ ni alimami mana tile kelen tile fila ɲininkali bɛ kɛ munna a mana donc an k'an k'o place de dɔn alimamiw ye an k'an k'o place dɔn alimamiw ye an bɛ ala deli ala k'u sara hɛrɛ la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli baara ni ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ ala kama baaraw ye ala ka bɛɛ lajɛlen sara i ka ɲuman na an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli a bɛɛ lajɛlen ka kɛ ala jɛ ɲini kosɔn o la an bɛ ala deli anw yɛrɛkun ye ani an ka jamana ye an bɛ lahalaya min na nin man di an si ye nin man di an si ye nka an ka dɛsɛ de b'a to a sera nin hakɛ ma o la an b'an ka dɛsɛ yɛrɛ masa taala la k'a fɔ anw ye jɔni lafulenw de ye se tɛ anw ye dɛsɛbagatɔw de ye anw de ye magotigi ye an b'an ka magoya a n'an ka dɛsɛ a n'an ka kodɔnbaliya a n'an ka jurumuw an b'o yira ala la ala anw bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ i k'an ka jamana bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ gɛlɛya fɛn min b'a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ kibaruya ye an bɛ min lakale k'a fɔ nin de tun bɛ yen nɔ an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli o la o la maaba caman bɛ misiri in kɔnɔna na yan n'u ye ala subhanahu wa ta'ala deli ala b'a jaabi a ye ala deli jamana in ye ka da kan n'an ye hɛrɛ sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen de b'a hɛrɛ sɔrɔ
Gani toro yang sorodu toro le bulambe kane ambe ala deli jamana ala ka nyamado jamana ala ka hakis do abo jamana ala ka foka ben do abo jamana ala ka marabo ala ku famase yoro mu dese ala ku delo glanina o be semina ala ku sabati o ba o te semina ala ku doni ira wala ambe ala subhanahu wa ta'ala deli jugu mun be jamana ina ala ka tanda sira ala ko no yoroni nu matanda ala ka sira do ko sira mu ni an ga jamana ko ala ku sogolani fene fene mu ni an ga jamana ko ala ko no wani ala wa sallu wa sallimu ala nazir al-bashir muhammad bin abdullah حيث يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وعنهم وبارك على حبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر الله أكبر.
Rabbil alamin. O tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ maaba welelen dɔw la fo ka taa se tarawelelakaw ma minnu kɛra sababu ye ni misiriba in jɔli la min sɔrɔla o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Ayiwa an nisɔndiyalen de sera nin kɛnɛ kan bi jamana ɲɛmaa tɔgɔ la gouvernement ɲɛmaa tɔgɔ la ani ministre tɔgɔ la. Y'a dɔn ne bɛ ministiriso min na o ye diina ministiriso ye ni misiri dayɛlɛnw bɛ kɛ a tɛ ɲɛ fo an ka se a kɛnɛ kan donc ko ministiri tun bɛ a bɛ taama kunkurunin na a ko ne kana nɔrɔ bila misiri ko o y'an ka domaine ye o b'an ka attribution kɔnɔ donc an nisɔndiyalen de sera yan bi ka ministiri ka foli lase silamɛw ma. Ayiwa ni an nana misiri dayɛlɛn yɔrɔw la waati o waati ministiri bɛ ci min don an na o ye ka ɲini silamɛw fɛ jamana tɔgɔ la u ka dugawu kɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'a bɔ an kan an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'a to an ka se juguw la o cikan de bɛ don an da chaque fois n'an taara batokɛyɔrɔw la k'an k'o lase silamɛw ma ayiwa donc an bɛ dugawu kɛ minnu y'u ka wari an'u ka hakilina ɲuman don misiri in jɔli la ala k'u sara ala k'u n'an bɛɛ sara. misiri dayɛlɛ hɛrɛ de don an bɛ ala tanu ka d'a kan ala ka nɛɛma dɔ de don silamɛ i mana kɛ sigida o sigida la n'i bɛna sigida la i bɛ hami ni fɛn min ye o ye i ka bato kɛyɔrɔ ɲuman de ko ye o la ni ala y'o dɔ nɔgɔya anw ye bi ni sigida in na o ye ala barikada ko de ye ka d'a kan misiri jɔyɔrɔ min b'a la alisilamɛya kɔnɔ a jɔyɔrɔ dogolen tɛ misiri de ye bato kɛyɔrɔ ye bato dɔrɔn tɛ misiri dawuru min b'a bolo o ye dawuru ijtimai o de ye sigida ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u kala ɲɔgɔn na k'u kɛ kelen ye o yɔrɔ de ye misiri fana ye misiri ye silamɛw lajɛ yɔrɔ de ye u ka ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ don ka ɲɔgɔn ka degun k'o ta ka bɔ ɲɔgɔn kan o yɔrɔ de fana ye misiri ye an ka dɔn k'a fɔ misiri yɔrɔ do yɔrɔ min n'a ka di ala ye ka tɛmɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan o de la a ye a bato a y'o fisaya daga mɔgɔ i bɛ bɔ i ka so i bɛ seli in bɛɛ bɛ kɛ ala de ye mais i bɛ seli min k'i ka so ko o baraji ye daraja kelen de ye mais n'i tagamana ka na misiri la o daraja o ye 27 walima 25 donc an b'a dɔn k'a fɔ différence bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o de la hali mɔgɔ min ka yɔrɔ ka jan misiri la i bɛ fasamantiya sɔrɔ o yɔrɔ janya in kɔsɔn sahaba dɔw bɛ yen nɔ olu ka yɔrɔ kun ka jan misiri la u y'a ɲini alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam k'olu ka yɔrɔ ka jan misiri la k'olu bɛ fɛ ka gɛrɛ misiri la alakira k'u ma k'u ka to sigiyɔrɔ la k'u bɛ tagama min kɛ ka na misiri la o baraji bɛ sɛbɛn u ye u bɛ sen kɔrɔtali min kɛ o b'u daraja kɔrɔta sen jiginni min kɛ jurumu bɛ yafa donc misiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o ye hɛrɛ de ye o la ni an yer'o hɛrɛ kɛnɛ kan bi an bɛ ala tanu ka waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn misiri fana n'a jɔra dɔ de y'a ka nafolo don a la o la an tɛ se ka bɔ nin yɔrɔ in na fiyewu fo an ka foli kɛ ale ye ka dugawu don k'a ye ani mɔgɔ minnu n'olu y'a dɛmɛ baara in na ka d'a kan ala ko baara i mana daminɛ cogoya o cogoya la silamɛ bɛɛ lajɛlen ŋaniya de ye kelen ye i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ a bolo don i fɛ a baara la ma ninnu si tɛ pɛridi u ka baraji la an bɛ ala deli ala k'a k'u bɛɛ lajɛlen baraji ye an bɛ dugawu kɛ misiri jɔbaga ye a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ misiri alimami ye alimamiya ye baara gɛlɛmanba de ye mɔgɔ min n'i y'i kun don a kɔrɔ ala de b'i dɛmɛ a la a ta man di an bɛ ala deli alimami ala k'a dɛmɛ baara in na an b'a deli ala k'a dɛmɛ baara in na an bɛ foli lase mɔgɔw ma ne bɛ n ka kuma sigida tɔgɔ la ani an ka sigida ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ani an ka dugukolotigiw tɔgɔ la nin ye alihamudulilayi anw bolo ni an bɛ ala deli toujours a ka ni ɲɔgɔnnaw cɛ an ka yɔrɔ la parce que misiri ye fɛn ye a jɔda ka bon komi imam da sera a ma sisan donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ min y'a ni ŋaniya ɲuman sɔrɔ n'o y'an dɔgɔnin Sunjɛ
ka yɔrɔ ni jɔ ka kɛ misiri ye vraiment an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn ala min y'a nin nɔgɔya anw ye. An bɛ ala tanu subhanahu wa ta'ala masa min n'a bɛ tanu waati bɛɛ lajɛlen wa ni tanu fana kan kan ka ala deli subhanahu wa ta'ala majamu caman ni kisi a k'o kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam an'a ka so dungew an'a ka sahabaw ani mɔgɔ o mɔgɔ mana tugu la fo ka alikiyama se ala k'an fara o jamakulu kan. O tɛmɛnen kɔfɛ ni bi don in na an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan nisɔndiya min n'an bɛɛ lajɛlen an bɛ ala tanu n'a ye min ye misiri ye imamu ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ni maa min ye misiri jɔ ala ye ala bɛ so jɔ i ye arijinɛ kɔnɔ an bɛ ala deli ala ko nɔgɔya wala kumakan min bɛ ka a fɔ nin yɔrɔ in na o de ye k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko ni mɔgɔ fatura fɛn minnu bɛ yen n'o ye sadaqatu jariya ye hadamaden bɛ baara ɲuman kɛ lahala fila la ɲuman dɔw bɛ yen n'i y'o kɛ n'i tɛ yen o ɲuman ko bɛ tigɛ nka ɲuman dɔw bɛ yen n'i y'o kɛ o ɲuman ye badabada de wala o ɲuman minnu ye badabada ye n'o ye sadaqatu jariya ye misiri bɛ o kɔnɔ wala an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala ka misiri ala k'a sabati ala ka barika don a la alhamdulillahi rabbil alamin ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko alkiyama sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu ko jamakulu wolonwula bɛ yen alkiyama ala bɛ o jamakulu wolonwula jɔ a ka suma na yɔrɔ min ni suma wɛrɛ si tɛ n'o tɛ o jamakulu wolonwula in kɔnɔna na ala kira y'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ wa rajulan tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi maa fila min n'a ye ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn kanu ala kama ka ɲɛnamaya kɛ o kɔnɔna na fo a farala o fana kan alikiyama ala bɛ o mɔgɔ fila wele k'u jɔ laaresi suma na wala misiri jɔbaga an b'a sara hɛrɛ la an balima don alhaji sunje taraware ne kun bɛ kalan na saudi jami'a islamiya la u taara hiji la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna de la wa alhamdulillah hiji baaraw bɛɛ tɛmɛna ala y'a garijɛgɛ don misiri la ayiwa misiri alimamiya ala y'a kɛ o donna an garijɛgɛ la ɲinini tɛ an bɛ ala de deli danaya de don an ye ɲɔgɔn kanu min kɛ fo nana ala ka so nana don o kɔnɔna na an bɛ ala deli haribi o ɲɔgɔn kanu in ka dafa a ka sabati ala ka minan kɔnɔ haribi o ɲɔgɔn kanu in a ka taa jɔ fɔ laaresi suma kɔrɔ n bɛ ala deli ala ko sabata an ye. Alhamdulillahi rabbil alamin an yɛrɛ jɔkun ye kɛnɛ in kɔnɔ walasa ka sigida ka foli kɛ ka sigida ka dugawudon kɛ surtout ka commune 1 ka foli kɛ ka commune 1 bɛɛ lajɛlen ka dugawudon kɛ ka sabu kɛ ni kun ye jama in kɔnɔna lajɛ i b'a ye k'a fɔ commune 1 yɛrɛ maa tila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kɔnɔ surtout Suncɛ yɛrɛ bɛ plateau min kɔnɔ o misiri mɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ o tuma na anw jɔkun ye walasa ka commune ka foli kɛ ka sigida ka foli kɛ nisɔndiya min b'an na a fanga ka bon kosɛbɛ ka sabu kɛ baara ɲumankɛla tuma bɛɛ lajɛlen na a kan ka kɔkɔrɔ don ne u bɛ kɔkɔrɔ don ni jumɛn ye k'a fɔ a ka kɛwale la ka barika da a ka kɛwale la k'a yira mɔgɔ tɔw la k'a fɔ ni a ye maa min ja i k'a ladege kɛwale ɲuman in na n'a ma maa min ja k'a ladege kɛwale ɲuman in na an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli misiri in ala k'a kɛ misiri barikalen ye ala k'a kɛ misiri barikalen ye bato minnu bɛ k'a kɔnɔ ala ka bato ninnu minɛ misiri kɔnɔmɔgɔw ala k'u kan bɛn ala kana sitanɛ d'u cɛ ni sitanɛ donn'u cɛ ala ka suluhu don a la ala ka kanbɛn don a kɔnɔ ala ka n'u fɔ ɲɔgɔn kɔ alimami minnu n'a ka mɔgɔw sugantira samasa n'a nɔfɛ mɔgɔw ala ka kɛnɛya da n'u ma alimamiya baara a man nɔgɔ ala k'a nɔgɔya n'u ye ala k'a nɔgɔya n'u ye ala ka u ni kɔmɔgɔw kan bɛn ala k'u ni kɔmɔgɔw kan bɛn ala k'u ni sigidaw kan bɛn an ka sigida an ka misiri kɔni bilama mɔgɔ t'a kɔnɔ bi ka sabu kɛ Suncɛ yɛrɛ sababu a n'a balimaw u ye min k'an ye misiri kɔnɔ u bɛ hɛrɛ min lase an ma misiri kɔnɔ u ye dɛmɛ min lase an ma misiri kɔnɔ
a jirala k'a fɔ ko nin bɛ yen bi bɛɛ y'i ka ci bila bɛɛ ye misiri bila ka na fara yan mɔgɔw kan walasa baara in ka se ka kɛ n bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka barika don Sunjata la Ala ka barika don a n'a balimaw la Ala k'a ka nafolo jidi Ala k'a ka nafolo sabati Ala ka diinɛ jidi Ala ka diinɛ yiriwa Ala k'a ni silamɛw kanbɛn a ka ɲuman ninnu Ala k'u kɛ arijinɛ sara ye. Nisɔndiya de b'an na bi munna ko ka a ye an fa an balimakɛ an kɔrɔkɛ tɔgɔ la n'o ye Sirima Tarawele ye ka bɔ Kati Falajɛ yen kaw de don a kɛza bon kɔnɔna la a n'a a balimaw ka ɲɛmɔgɔya ta k'a di mɔgɔ dɔ ma n'o ye Sunjata ye u jɛna ka Kuluba plateau la nɔ ka misiri dɔ jɔ Ala ka so ko o jɔ alhamdulilahi rabbil alamin Sirima Tarawele a ko Alhaji Sirima Tarawele a ko foyi t'ale da ni foli tɛ nisɔndiya fɛ kuma ka gɛlɛ ale ma fana k'a bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo alimami fɛn fɛn sera kɛnɛ kan nɔ k'a ka foli bɛ a ye dugutigi fɛn fɛn sera kɛnɛ kan k'a ka foli bɛ a ye autorité ka mɔgɔw n'o ye maire ninnu ani commissaire n'a ka mɔgɔw éducation mɔgɔw académie mɔgɔw ministère mɔgɔw mɔgɔ sera kɛnɛ kan fara imam mɔgɔ k'a ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen fana ye ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ alhamdulilayi an fa an ka sirikɛ Usman Seri Madani Hayidara Ala k'a mɛn an kɔrɔ ka fara ɲɛmɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen fana kan ka na t'u tɔgɔ la médiaw tɔgɔ la Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala ye Sirima Tarawele k'u ka foli lase bele ma ni ne bɛ dan sigi bi juma kutuba kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ Kuluba plateau la misiri dayɛlɛ kɛnɛ kan ani juma fɔlɔ selili kɛnɛ kan misiri min jɔra an balimakɛ fɛ Sunjata Tarawele an bɛ dugawu kɛ nin baara ɲumanba in Ala ka a ladɛɲɛbaga caya misiri in jɔli Ala ka kɛ basigi ani kelenya sabatilan ye sigida la an bɛ dugawu kɛ an faso Maliba ye cɛbɛ ni kanbɛn ani basigi ani kelenya Ala ka o sabati a kɔnɔ ka deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ juma ni juma cɛ ye jurumu yafa ye madama n'an y'a yɔrɔ majanya kabayira jurumu na Ala ka yafa an ka jurumu kumaba ni misɛnman bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye Ali Maqam Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum